Malikono ani maliko kan ka fu ka walima don ka sangani aw ka nyamadali ye Sheriff la TV jakan so fe so madono jemu ka dugubla o ka bishala dawuli kuma dono ko to kuma konna na ni an sigito ya ngala da jemu kan kamimbe nyana mai ya tene katabla alamsa 10h 11h Amadou Kamara ke odo na manya ka fo manivimbe jugube ajuguya nga adawla ma kono ndugu faraba o sababu o ye da kono kuma ye Kamara eri sokoba dugudi mode ne duguma je idella ba ya tabla kifo odo ka kanuma chamani musuma maliko na ni maliko ga odo ka bela jele fo ajarawi biye dogo gundamne chando biye tele matukalo kleta ani wolobla odo sabafla ni mukani woro chando sabara sanogo ne o mafli manyine ni watina u sogolembu ka kuma so mandi jabara ni so mandi anuga jemuga mandi o nyembe dugutigi de ne a dugutigi mode yiringa so dugutigi mode ngoni insigle meya nyono ko ambassadeur ngem wasale mbagoni nyono ko ko folu fuyi akwa bena ko nyono ga de yere ngo ngo ambe kile ngoi awe ngo mini fuyi ngo ngoni jega bora la sina ga jola do fujeni ga jola ngo abbe ku yefe no mbaga na magay odoge egodia ani sokoma tubarkala na fo ame am flel ke bo ambu bela jele fo ka fo adabora manju fa dabora tun bi ni an chogole anga jemu kene kam jemu kam na ma wule ko sokoma dondo o tare abe chero to ko chamambala clip du jour o bambulo rubrique info o nanu ko na woro chama fo ka ta se bi tene fargo nyene je sabara bita tina ke bashika na bitese yani labe on bela jele ka sabati ama ambolo mana bo kata sugula kata mununu saloke kasroka singana isano marhaba ne desarade ani lafiya sabati bela jele farkolola akadi ko jugu Ninebia garan barobe nyaga wa bela jele nyeda be wala nu ye ne min kaban dron bela jele me ni sodia ne ko jone starire mais aura kumara chansa ne de stari ne kadi wa meduminu timia ne de lezara ye ne kadi demisanu ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛtɛ k'aw to ne minina a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne kadi demisanu ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn ne ka di ani jumɛn ne bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de stari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalangolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso demaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0076 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. A bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ ciment dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ ciment dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka chantiers kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu ciment sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don pudayi CEM2 42.5 ciment in
a bɛ labaara fɛn caaman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira sancew kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don sancew kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛnpɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka sance belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Amadou Kamara kɛ o don n tɛ tiɲɛ ye kosɛbɛ mɛ min f'u ye i m'a tɔ fara kan n bɛ nale o mɛ min f'u ye maa tɛ famaduni fɔ ne wolosɔ ye sa kuma min bɛ taa dugutigi so a t'a bɔ dugutigiden ye i kɛ kogo ta o nɔfɛ o don Amadou Kamara ne sɛmɛcogo ɲuman o de bɛ sanfɛ tigɛ kosɛbɛ ne kun ye dɛmɛbaajɛkuluw ye o don an bɛ o fɔ k'o waleɲuman dɔn kosɛbɛ Amadou Kamara san tɛ ŋunu sɔrɔ mɛ min f'u ye jurugɔ o ye tiɲɛ o la o b'a to hali bi an ka taa jɛmukan kɔnɔ Amadou Kamara n'an bɛ taa ɲɛfɛ bi an ka bi clip du jour an b'an bolo mana bɔ nɔfɛ o ye ko Musa Tangara a ko cogo di a bɛ ka a ba fasa de da Allahu akbar musokɔrɔba ɲuman Ala ka badabada nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen amin o la an bɛ taa Jabateba musique fan fɛ Jolakaw ka Abu don n'a ka di i b'a fɔ ko Lasakaw ka Abu officiel min i b'a fɔ ko Blanchir Jabate Abu Baningɔkaw ka Abu Banakaw ka Abu a bɛɛ ale kelen pe Amadou Kamara kɛ o don ni ye tiɲɛ ye wallahi o la mɛ min f'u ye musokɔrɔba ɲuman in Amadou Kamara ni waati in na labɛn olu bɛ sen na an n'an kun da mɛ min f'u ye Mazari Sherifu la yenkan a tɛ mɛn yanko ka se ka taa miiri ani tasi bila ni k'o ta k'o ɲɛsin mɛ min f'u ye an ka foriba ninnu dalen ma Amadou Kamara ni Ala ma baasi kɛ sibiri don u tigɛra tile 22 waati n'o sera Amadou Kamara o don ɲakuma y'a sɔrɔ o yɔrɔ in kɔni a ŋunna mɛn a minɛna ka fa dewu ya rabi Amadou Kamara ne
o b'a to sirajan taama ano stama an ka o ta kosɛbɛ sanga ni binna ka biya ye o don kunnafoni bala n kɛ bɛ ka kɛrɛfɛ juru ni k'a ta k'a d'e ma o diyara ye k'i fo labanw bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔ fɛn min ye sirajan taama i y'a fɔ cogo min na a n'an sɔnni sigo kan bi ta ladala an b'a daminɛ ni faso walanba ye jamana ka faso walanba n'o e sɔrɔ i ko a ma ko fɔbɛ ne tiɲɛ ko opération ba min bilalen bɛ sen kan n'o ye dugukolo ko ye an ka golomasiri tabaw a i n'a fɔ u ye jugu u y'u daga yɔrɔ caman tiɲɛ koyi Amadou Kamara Kamarakɛ Bamanankaw ka Amadou ne don Jigidalakaw ka Amadou o don Ɲamanakaw ka lasigiden o don nin ye tiɲɛ ye tiɲɛ don ne deli ka nin fɔ ye ka caya ka taama to sen na Amadou Kamara bolofifa o jɔ man di o ti jɔ fiyewu n'a ma ɲa k'a fɔ jugu n'a mɛn faso Mali kɔnɔ k'a fɔ olu nakun ye k'anw ka jamana basigi ni ka bisibasa an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛn ni u ka kalen ka siɲɛ ye min kɛra o fɛ jango ka se ka jamana kɔnɔdenw ni jamana taga ni k'a kisi Amadou Kamara o kalen ka siɲɛ o bɛ o baara la ko ka se ni sato duguma Amadou Kamara a dɔw la a tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de b'a to n'i ye a ta k'a lajɛ Amadou Kamara Kamarakɛ ka sanga ni lakana sabatili baaraw ye i y'a fɔ cogo min na kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛn min bɛ yen n'an ka ma ko opération dugukolo ko an ka cɛfini tabaw Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ko ni kɛn bɛ ka fan bɛɛ kɛ o sen nɔ ye o b'a la ka mun de kɛ jugu nɔfɛ gɛnni don Amadou Kamara Kamarakɛ o de ko kun kɔnɔna na ka sanga ni sibidenw tɛmɛnen ye état major général des armées y'a jira k'a fɔ Amadou Kamara an ka cɛfini tabaw ka sanga ni min fɔ ye o dɛmɛ majɛkuluw ye a ko o kɔni sanfɛ susulu tuma min na o ye danganiya sɔrɔ k'a fɔ jugu dɔw kɔni Amadou Kamara k'a fɔ ko o kɔni taa mɛ zole mɛ yɔrɔ dɔ la Amadou Kamara o ye jasoli kɛ tasuma a suru la Amadou Kamara a kɛra sababu ni ka jugu da yɔrɔ ni ka filɛwoloji ni ka dakolonji ni ka jugu kundama ani dugukolo ni k'o kɛ kelen ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Kamara a kɛ yɔrɔ min na o de ye Sandare ye ni o bɛ Kayi marabolo kɔ Amadou Kamara Kamarakɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan i b'a ye k'a fɔ hali bi lakana ko sabatili buna kun kan Bamanankaw ka Amadou i b'a ye k'a fɔ o don kelen an ka cɛfini tabaw hali bi o kɔni ye sɔmi sɔrɔ jamana yɔrɔ dɔ la k'a fɔ jugu ninnu o bɛ janfa kan ni k'a labɛn ye a ko o de y'a to sababu Amadou Kamara o ma a ko ni sigigɛn labana ka taa tasuma suru o kan Amadou Kamara ka kɔn o ɲɛ utigɛlaw tile 14 jumadon tɛ wa i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ka sanga ni o ka wuli ka jɔw ye Amadou Kamara o ye dagala dɔw ye min bɛ Zinimo ani FM tɔgɔ la labana ka ni suli ka taa ka ɲɛsin o ma Amadou Kamara o fana kɛra Sorubugu ani Boku wɛrɛ ye Segu marabolo kɔnɔ yen fana bɛ min fɔ ye susuli o kɛra ka ɲɛsin juguw ma Ngoro marabolo ba kɔnɔ n'a ka di ye Amadou Kamara yen fana bɛ min fɔ ye Tubakoro o yɔrɔ la o fana an ye jugu an ye o caman f'a ye ani ka fara o bolokɔnɔfɛnw caman kan Lere ani Ɲafunge Tɔmutu marabolo kɔnɔ jugu fana minnu bɛ pɛtɛ la ye Amadou Kamara an ye olu kundama dugukolo ni k'o kɛ kelen ye i b'a ye k'a fɔ dakuruɲɛ kelen an ka cɛfini tabaw Amadou Kamara a ko kunnawolobaw sɔrɔla o fɛ nin waati laban in na i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogo min na ka sanga ni o ka lakana o sabatili baaraw ye fasiri don an y'a salo ka bɔ fɔbɛ kɔnɔ jamana cogoya la fɔbɛ don Amadou Kamara SS ale de y'a fasiri kan b'a fɔ don ka fɔbɛ faso tɔgɔ la k'a bɛɛ lajɛlen fo a diyara o ye halisa an bɛ to o fɔbɛ kelen kɔnɔ an ka to kɔnɔ dɛ n'o ye sɔri ye jamana ka fasiri don an ka taa Katikaw fɛ yen fɛn min ye kan Sunjata ko Samɛrɛ ko stationnement ka mobili ni moto jɔ a kɛrɛfɛ ko o balilen bɛ nin waati in na Amadou Kamara bolofɛn bɛ min kan o de ye mobiliw ye a ko awɔ k'a daminɛ n bɛ min fɔ i ye fasi ka taa Bataki bɔdon fo ka taa se don min kɛra n'an k'a ma ko nouvelle ordre Amadou Kamara Kamarakɛ jamana kɛ ni maa si ye bilen k'a fɔ e ka n'i ka mobili ni k'a donna ye Kati kan kɔnɔ ka taa jɔ ten a ko Amadou Kamara nanzarakan na o ko a ma ko les véhicules sont désormais interdits de stationnement au camp militaire Sunjata Keita de Kati Amadou Kamara a ko min fɔ i ye Bataki a kɛra ka bɛn ni arabadon tɛmɛnen ye a kɛra maa min fɛ o bɛ tali kɛ Zangandaw la o ye Kati yɛrɛmara k'a fɔ binna ka biya o kɔɲɔ ɲɛbolo taa mɛ ka ɲɛsin ale ma n'an k'a ma ko chargé d'expédier des affaires courantes a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Kamara Kamarakɛ a ye a yɛrɛ Bataki na k'a fɔ Amadou Kamara k'a daminɛ min fɔ i ye kan donda a ko ka taa se kan kɔnɔna ani kan masurumaya fɛ a ko Amadou Kamara Kamarakɛ kan Sunjata Keita Kati a ko nin kɔnbɛ a ko
ate bebele maa si kete ka mulu jɔ kati donda la kati kan donda la walima kati kan kɔnɔ walima a bɔda yan fan fɛ i mana kɛ maa o maa ye i mana kɛ maa maa ye o kaɲi a ko Amadu Kamara a ko madama sira min kɔni bɛ yen ni o bɛ tali kɛ IAF Maba l'axe syrien le point de contrôle installé non loin de la station SBF a ko ka sanga ni yɔrɔ ye yɔrɔ min sigi mɛ min f'u ye ka se ka ladaliw kɛ ka daminɛ mɛ min f'u ye Amadu Kamara station SBF Masurana ni o bɛ Kati kɔkɔ plateau kaw fɛ fo ka taa se aérodrome militaire ma Kati a ko o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sen bɛ a la fo ka taa se siraw bɛ ɲɔgɔn tigɛ yɔrɔ min o ye intersection ye ka taa Kati sanafara o juwa fɛn fan fɛ Amadu Kamara o bɛɛ lajɛlen bɛ a la a ko n'i y'a ta ka lajɛ Amadu Kamara a ko ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a ye mɛn k'a fɔ maa minnu bɛ na mobili la ka don kan kɔnɔ a ko diyagoya ni fino u ka jɔ lakana sabatiba minnu bɛ da la u ka se ka mobili ni ka a lada wuli janko ka se ka dɔn ka fɔ ni maramafɛn tɛ mobili kɔnɔ walima a ka dɔn ka fɔ ŋaniya minnu bɛ o tigilamɔgɔ la walima mɔgɔnɔ sugu jumɛnw don ani o bɛ ka taa fan minnu fɛ a ko Amadu Kamara kamarakɛ a ko ni maa nana k'a fɔ k'i b'i ban k'a fɔ ko i ka mobili ni a tɛ lada wuli a ko Amadu Kamara i b'a ye k'a fɔ min kan ka da e kan o na da e kan a ko filanan yɔrɔ minnu kɔni filɛ k'a fɔ maa kan ka mobili jɔ Amadu Kamara a ko ni maa sɔrɔ la k'a fɔ k'i bɛ mobili jɔ ye wa a ko i t'a fila ni cɛ tigɛ a ye min fɔ ye zanga daw a ko nin ka bataki a jɛmɛ ko nɔnɔ kɛnɛ wa bɛɛ ma bila Dumbuya ale de ye a min fɔ ye ale de ye a nɔbila o ɲɛna k'u fo ka fɔ bɛ ɲɛta maaw bɛɛ lajɛlen fo sɛbɛrɛ sɛnɛ hali bi an bɛ to sirajan taama an ka to kɔnɔ an bɛ taa tali kɛ fɛn min ye kanabila indépendant o tɛ wa o don ko maa seegin bɔɲɔgɔnko minnu bɛ baarajugu kɛ Bakɔ Jikɔrɔni ko wele bilar'u ma o bilar'u ma Amadu Kamara bamanankaw ka Amadu a kɛra ka daminɛ o tile 6 ka taa bila a tile 9 na a ko sɛgɛnnamɔgɔ seegin bɔɲɔgɔnko a mɛ min fɔ ye commissaire de police fɛ Bakɔ Jikɔrɔni ACE kɔnɔ olu ye wele bila o maa ninnu ma a ko Amadu Kamara siga kɛmɛ o la k'a fɔ kokolo min ni o ye o kɛbaa ye a ko encore ma nanzarakan na braquage armé ni o ye ka bimaw kan Amadu Kamara k'o bolokɔnɔfɛnw tara ka bɔ o bolo a ko de vol o tɛ suyɛnni ye wa recel de moto o de ka moto kan kari ani association de malfaiteurs n'a ka di ye o bɛ jɛrɛ jɛkulu kɔnɔ minnu ka hakilina ko ye kojugukɛw ye Amadu Kamara a ko n'i y'a ta ka lajɛ o de kɛmɛ sababu n'i y'a ta ka lajɛ Amadu Kamara ka sanga ni o hukumu kɔnɔna na an ka polisilakaw ka wulikajɔw ye o labanna ka tigɛ da maa fila bɔɲɔgɔnko kan Amadu Kamara funankɛni fila a ko tuma min na ni tigɛ dara o kan moto de sɔrɔla o bolo sikana moto don TVZ Amadu Kamara moto taxi te marque TVZ a kɛra Bakɔ Jikɔrɔni golf kɔnɔ a ko PD san 25 ani AM alias Alpi san 24 denmisɛnninw tuma min na wele bilara o ma o kɛra o tɛ kalo tile 6 o taara o ka so Amadu Kamara hali bi ka to ni ɲininiw ye o de b'a to n y'a fɔ ye cogo min na jɛjugu la ba tɛ ɲɔgɔn coro ye wa o labanna k'a fɔ k'a ko an kelen tɛ koyi o ye maa 6 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn tɔgɔ fɔ Amadu Kamara a ko SS san 19 SS fana a ka sama yɛrɛ a fɔ safurula a bɛ se ka kɛ Sumayila Sanogo a fɔ safurula ou bien sama yɛrɛ Sanogo a fɔ safurula a ko ka o ou bien Sadio Sidibé a ko ayiwa alias Kater san 31 MD alias Bala san 30 MD awɔ o jɛ ayiwa MM alias Le san 32 MS alias Tina san 24 ani DT alias Koteni san 36 a ko n'i y'a ta lajɛ Amadu Kamara a ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'o minɛ mɛn ka sababu kɛ n y'a fɔ ye cogo min na maramafɛnw yera o bolo walima u bɛ maramafɛnw jago ni k'o kɛ ka sɔrɔ o ma yamaruya fo ka se motow ma u bɛ motow suyɛnni k'olu feere a ko DT o min ta yɛrɛ ni o jɔn bɛ maa fɛ a ye mɛn k'a fɔ ale de ye ko in yɛrɛ a jubaju ye a ko n'i y'a ta lajɛ a jabala la i b'a ye k'a fɔ fɛn caman sɔrɔla ye dɛ Amadu Kamara a ko a kun kɛmɛ ka minnu sɛbɛn kɔrɔ dogo a ko Amadu Kamara u bɛ tali kɛ u bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye a ko o caman kun b'a bolo a ko o kɔni kelen k'o minɛ maa seegin bɛɛ lajɛlen u ye o tigɛ kɛ o ku ye k'o mɔ i ko woro paɲɛ k'o salo ka bila o yɛrɛ ɲɛ Amadu Kamara hali bi sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na jango ka se ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ nin ko in tu la u tigɛ ka se ka da olu bɛɛ lajɛlen fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye jamana ka indépendant o tɛ de maa min y'a fasiri Amadu Kamara o ye Siyaka Tarawele k'a fɔ bɛ indépendant bɛɛ lajɛlen fo a diyara o ye Nouvelle Horizon an k'o ta an b'ale ta ko maa dɔ tun bɛ yen min kɛlen bɛ k'a yɛrɛ kɛ kuranko n'o ye o ɲɛdɔn ŋanaba dɔ ye ko le spécialiste le prétendu spécialiste est aux arrêts Amadu Kamara cɛnni bɛ se a ka ko la ani cɛ tora ka ko la u bɛ ɲɔgɔn da fɛ bamanankan mɛnɛ ko tɛ dɛ ne ye nin kuma ye
cɛ oto n ko bamananw kɛra kuma na de n ka bamananw ye kuma ninnu fɔ kuma min na n b'a f'i ɲɛna on dirait u to kunun ka bi ye quoi Amadou Camara o kuma kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni i yafumɛ b'a la nin waati na bɔlɔlɔ sanfɛ maa dama duwa furancɛ tɛmɛnen Amadou Camara i b'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na nin tun ye maa dɔ ye min kɔni bɛ ka a yɛrɛ kɛ k'a fɔ ale kɔni kuranko buna kun kan wa a ko ayi maa tɛ ale bɔ o la a tɛna yɛrɛ kɛ expert ye koyi ka ɲɛsin maa dama kuranko o baara cogoyaw ma a ma se ne fɛ yen Amadou Camara kamarakɛ a bɛ to ka a daw don olu la ka to ka ɲɛfɔli kɛ olu kɔnɔna na a tora o de la Amadou Camara kamarakɛ f'i b'a ye k'a fɔ a dɔw la a da u ye farakɔnɔbiri tigɛ o de b'a to Amadou Camara a y'i bɛ n'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ mani kuma a tun bɛ kɔrɔfɔ ta ka ɲɛsin EDMSA olu baarakɛlaw de ma ka sanga ni lagosi ye ani o kɔrɔfɔ ɲɔgɔn caman tala ka ɲɛsin olu ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ o yɛrɛ k'a fɔ nanzarakan ko diffamation et incitation au trouble à l'ordre public par le biais d'un système d'information Amadou Camara olu kɔni u ye plainte da ka ɲɛsin a ma o labanna ka taa kare ko Simon Amadou Camara bina ka biya e ko a tɛ kogoba naani ani ɲɔgɔn cɛ wa Amadou Camara a ko min fɔ ye ka sanga ni kibaruya ye Abdoulaye Traoré a de ko don a ko wele bilala ma ka bɛn ni u tɛ kɛ tile 12 ye u kɛra ka bɛn ni arabadonya dɔ ye a ko a kɛra procureur de la République près le pôle national de lutte contre cybercriminalité fɛ Kulibali o don wa subhanallah ayiwa ayi ne e yɛrɛ tɔgɔ ne ma fɛn fɔ ayi ne ko Kulibali ayiwa basi tɛ Amadou Camara a ko a bɛ don hukumu kɔnɔ mais c'est mon fils hein ah bon eh ben c'est mon fils ah bon tu dis ça à haute voix mais c'est mon fils ah bon et tu n'as pas dit le nom de quelqu'un j'ai dit Koulibaly mais c'est mon fils ah bon tu reprends encore et Koulibaly de qui d'où j'ai dit c'est mon fils Koulibaly d'où ah ne connais pas Amadou Camara qu'est-ce que tu crois il est a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a bɛ n'a fɔ cɛ in minɛ kun a ko o de ye k'a fɔ Abdoulaye Traoré tɔgɔ in i b'a ye k'a fɔ a fɔra kɔrɔfɔ dɔ fɔra a fɛ minnu kɔrɔfɔ ni a ko ni a yera bɔlɔlɔ sanfɛ kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ko ni b'a la ka min fɔ ye ka jalaki ta ka ɲɛsin EDMSA o baarakɛlaw ma a ko Amadou Camara kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ hali bi ka sanga ni fasiri ye i b'a ye k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a b'a la ka jalaki ta ka ɲɛsin maa kɔfɔlɔ ninnu ma n'u u bɛ EDMSA baarakɛlaw kɔfɔ min na Amadou Camara ka se ka olu ka jaw ni olu kɔni k'u lagosi u ka baara kɔnɔ Amadou Camara kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ i ye cogo wɛrɛ la a ka kɔrɔfɔ a bɛ se ka ye min na o de ye ka se ka maaw nu ka olu su ka kɛ funteni kan n'o ye k'a fɔ susceptible de provoquer des réactions hostiles ou de troubles à l'ordre public n'a ma ɲɛ k'a fɔ an tɛ o kuma na Amadou Camara kamarakɛ n bɛ min fɔ i ye a EDMSA olu bɛ ye plainte dɔ kama wa a bɛ nɛnɛ ka taa n'a ye kogoba naani ani ɲɔgɔn cɛ Dɛma Kɔnte ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon o kɔnɔna na Amadou Camara Samara min ko a y'a fɔ cogo di ko jumɛn ko an ye kuran bɔ fan wɛrɛ fɛ a ye bɔ ne kun t'o fɔ ye a ne kun k'o dɔn wa ne t'a dɔn ne t'a dɔn fasiri a o t'a kɔnɔ ye o t'a kɔnɔ a o t'a kɔnɔ dɛ a ye ɲininkali de ne t'a dɔn moi je t'ai juste posé une question Samara mais qu'est-ce que tu te Amadou Camara non mais j'ai dit quand j'ai dit Koulibaly c'est mon fils Amadou Camara Shemi ma kolonba to o tɛ taa ka kolonkala to kuma dɛ kɔkɔnɔ Koulibaly an ka taa waati b'a la ka taa farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw se yen an bɛ saloni kɛ Nouvelle Horizon o bannen an b'a kuncɛ ni Soir de Bamako nin tɛ kunnafoni duman ye o don fɛn min ye an ka ba joliba kɛ commune Sekura o Sokura Moti marabolo kɔnɔ ko muso 15 bɔɲɔgɔnko Samara a ye n'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye diɲɛ to ka sabu kɛ kurun ale dɔgɔ kɔni a ye n'a fɔ ale dafirila ji la o don Amadou Camara i y'a fɔ cogo min na nin tɛ kibaruya duman ye nin ye dusu kamikami kunnafoni ye Amadou Camara nin kɔni ne bɛ ji jɔ maanifinw ɲɔgɔn na madama n'i ye ko yɛrɛ kɛcogo ta k'a lajɛ ani a kɛra ka mɔgɔ minnu na Amadou Camara an balakaw don a ko a kilikini a ka bon a ko nin kɔni kɛra Moti marabolo kɔnɔ Amadou Camara kunnafoniya yɛrɛ k'a fɔ a kɛra Sokora o yɛrɛ marakafo kɔnɔ koyi a ko kurun dɔ maa ta kurun min bɛ ji kan Amadou Camara a ko tuma min na a b'a la ka jɔlaw ta kɛ juwa fiyɛ kɔnɔ Amadou Camara ka kun da n bɛ min fɔ i ye Punti dugu kan ani Sokora kan Amadou Camara kurun a yarala ji kɔnɔ a yaralen Amadou Camara a kasara a sɛbɛkɔrɔ bɔyana dɛ bawo a kɛra sababu Amadou Camara ka maa caman kɔni k'olu bolo nin na waati in na n'u sera ka jate o bɛ tali kɛ musolaka 15 la Amadou Camara a ko bi n'a ka biya hali bi ɲininiw olu bɛ sen na Amadou Camara hali bi
bi ka se ka tɛgɛ da maaw kan maa minnu n'u o bɛ ji kɔnɔna na a ko baw n'i y'a ta lajɛ kunnafoni kunfɔlɔ y'a yira k'a fɔ Amadu Kamara nin kɛwale in kɔni a fanba bɛɛ lajɛlen n'a ka di ye maa minnu tora a la a ko o bɛɛ lajɛlen ye an balakaw ye a ko kunnafoni wɛrɛ nasira fɛ u ye a yira k'a fɔ n'i y'a ta lajɛ Amadu Kamara muso hali bi muso 2 bɛ yen n'o olu ko ni o ma ye fɔlɔ dɛ a ko a bɛ n'a fɔ olu bɛ hali bi ji o dugu ma a ko ka sanga ni o ye i b'a ye k'a fɔ dugu in kɔni a dafɛ dugu maaw bozo ka farama min fɔ i ye yɔrɔ mɔgɔ caman kan olu n'a mɛn o kɛ ji kan jango ka se ka ɲini ta ka ɲɛsin ma kɔfɔlɔ ninnu ma Amadu Kamara minnu hali bi n'o ma se ka ye a ko Amadu Kamara n'i y'a ta ka lajɛ a ko kurun in kɔni kibaruya kɔni jɛlen y'a yira k'a fɔ Amadu Kamara a kumana ka taa Punti dugu de kɔnɔ munna awɔ kuma min na a bɔra Mɔti o juafiyɛ jɔli la Amadu Kamara maa minnu tun bɛ kurun in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye musow de ye wa pinɛsi filɛ ni k'a yara ni o ye Amadu Kamara a kɛra Mɔti marabolo kɔnɔ a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye wa i b'a ye k'a fɔ Amadu Kamara ɲininkali b'a la ka kɛ k'a fɔ nin waati in na jikasara a ka ca a ko kuma caman i b'a ye k'a fɔ kurun dɔ bɛ yara a ko dɔw b'a fɔ ko fiɲɛ o de b'a a ci walima dɔw yɛrɛ b'a yira fɔ ko kurun a bɛ sɛbɛkɔrɔ fa dɔw yɛrɛ b'a k'a fɔ ko Amadu Kamara ko a dɔw la o ko état des embarcations le mauvais état des embarcations des surcharges des vents violents ani o ɲɔgɔn caman Amadu Kamara nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ kasara kɛra nin waati in na an bɛ min fɔ o de ye ka dugawu kɛ ka ɲɛsin an balaka ninnu ma cogo min na bada dali ala bɛ se ka nɔgɔya Laya Jara ale de y'a fasiri an salo ka bɔ sɔdimɔgɔ kɔnɔ Amadu Kamara bi kunnafoni bala a ɲɛna an k'o bila nin yɔrɔ in na baara ɲɛna dugutigi mɔden ne k'i fo diyara n ye baara kɛ ko ɲuman o don a ɲɛna kosɛbɛ o don sabula a kɛra sababu ye o don maa caman kunnafoni minɛw a n'a a kɔngɔ a bɛɛ lajɛlen fara o don sisan sɛgɛnnafiɲɛbɔ kunkurunin o don an b'o boloda an bɛ taa jabateba officiel o bɛ an bɛ taa ale fan fɛ minnu tɛ san sɔrɔ jɔ ko i ka finiw k'i k'u labɛn k'i ka taa n'a ye a y'a fɔ a ko ten dɛ ko n ka finiw labɛn n'i y'u ko dɔrɔn i k'u bila i ka so i ka wele bila a ma ale bɛ taa ta blanchisseur Jabate jɔsi ka tila ka ta k'a jan n'a y'a jɔsi ka na d'i ma a bɛ k'i wele i n'a fɔ ko kura don industriel an ka taa sugu la o bɛ bɛn Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jenina wale kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épices don Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. A bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye sow ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara. Desara
te mo amona e ga ni dei abe min wuli tasuma ka e mon père Mali bɛɛ bɛ ni ne bara ni Afrique bɛɛ ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père ni ka te jumɛn ani m'o gundo di ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e fana bɛna surprise kilo ni dɔn a bi yan a mangani sisan kɔni ye cogo jara te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ e ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye Amadou Kamara Kamarakɛ ne don bamananw ka kuma don ko ni ye dugutigi ye su dugumakila fɛ kogo ni ɲɔgɔn cɛ bɔkun wɛrɛ na ye ala min tɛ dugu kan o kuma ye ɲɔgɔn tɛ dugutigi kɔni bɔfa man kan ko kogo kun cɛ kogo mun fɛ kogo kun cɛ kɛ dugutigi bɛ mun fɛ wa ɲininkali tɛ wa Amadou Kamara Kamarakɛ ko ne ye jubato naji min kuma fila de bɛ i b'o fɔ ni ma bɔ den n'a fa bolo i b'a fɔ ko a n'a ba bɔlen don mais e taara jubato lajɛ la bolokuru donni yɔrɔ sikakɛlɛ b'i la dɛ ayi u b'a yira fɔ e fɛn wɛrɛ fɔ min ni ala ka den bolo tɛ kelen ye Amadou Kamara Kamarakɛ u b'a to an ka don jamukan kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ o kuma sera bi ye tɛrɛdon ye min fɔ Jitumu Bala mɔden anw kɛ ka bɔ Jitumu n'i ko Jitumu an bɛ taa Janikɔrɔ n'an taara Janikɔrɔ ye Jitumu Bala ale kɛ mɛ ka nɔnkuma ye o la an bɛ Jitumu Bala mɔden ni ka bisimila Jitumu Bala mɔden jola don Adama Samake i ni sɔgɔma ko Bala Sabali ni Bala Kunubali Bala Sabali nɔngɔ forokɔrɔ Jitumu Bala Sabali ni Bala an ka to dɛ sinon cɛ b'a dɔn n bɛ to ka a to Samera i folen don o don o kɔfɛ Amadou Kamara aw ni ca donc ka foli di bɛɛ lajɛlen ma lajɛlijɛkulu jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan k'u bisimila kokura an ka sɔgɔmadon ale kɛnɛ kan sɔgɔmada in na Samakɛ e sigi k'e lafiya ayiwa e k'i sigi k'e lafiya tan wala sama wala tɛrɛ bɛ bala sisan an ka taa fɛ ko ne ye dugutigi ye koko san e lafiya an ka taa fɛ ni cɛ in ŋɔni Sabali labɛn bɛ sabatira i ma la sɛbɛn caman b'i bolo o la an b'a daminɛ ni min ye o de ye Amadou Kamara n bɛ min fɔ sifinnakaw ka farikolo ɲɛnajɛ u ka ɲɔgɔn kunbɛba Mali jamana kɔnɔ Biennale sportif Bamako san 2026 o kɛra a kun bɛ sen na a bɛ n'a fɔ a kulu a sera cɛncɛn ma Jitumu Bala mɔden an bɛ taa yen i y'a fɔ cogo min na donc a baaraw kun cɛra tile tan baara kun don baaraw yɛrɛ daminɛna depuis uti kalo tile 7 donc a kun cɛ kunu bɛna uti kalo tile 16 ma donc fɛn min a kɔni kɛra walasa Mali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla la siya ma bɔ siya la bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ walasa ka biennale ba in k'ale kɛ donc a discipline bɛɛ lajɛlen kɔni bannen kɔfɛ dɔrɔn donc n'i ye classement général ta k'a lajɛ Bamakɔ ale de kɛra jɔyɔrɔ fɔlɔ ye bawo ale ye médaille 19 ale sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ médaille d'or 8 argent 4 donc ani médaille bronze 7 donc n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 19 jɔyɔrɔ filanan o kɛra Sikaso ye ale ye médaille d'or 3 donc argent 5 ale ni bronze 2 fo ka taa se n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ale médaille 10 ye donc jɔyɔrɔ sabanan o kɛra Joyila ye donc Joyila ale ye médaille 3 sɔrɔ nka ale ye or 3 donc ale ma argent sɔrɔ ale ma bronze fana sɔrɔ donc o kɛra ale ka sɔrɔlen o ye Abu ninnu ye donc jɔyɔrɔ 4 région 2 ɲɔgɔn sɔrɔ Bajangara ale ni Tawdeni jɔyɔrɔ 7 Buguni ani San ale ni Mopti fo ka taa se
Segu ma donc olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o 7 na jɔyɔrɔ 10 na o kɛra Kaye donc jɔyɔrɔ 11 na o kɛra Nara ye donc jɔyɔrɔ 12 na région 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kidal ale ni Menaka donc jɔyɔrɔ 14 na donc o fana o kɛra Kita ale ni Kulukoro jɔyɔrɔ 18 na Douanza jɔyɔrɔ 19 na o kɛra Kucala ye donc fɛn bɛ Gawo ale kɔni ma compétit a ko kɛnɛ kan bawo ale classement forfait général kɛ a ko kɛnɛ kan donc ne y'a médaille bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan médaille 70 ani médaille 2 donc o de kun dira région ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka taga région 19 ka fara Bamakɔ ale kan donc a kɔni kuncɛra ni Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛ a daminɛlen ka da ka biennale an bɛ se k'a fɔ a dabilalen ni sisan cɛ a bɛ san 45 ɲɔgɔn na farikolo ɲɛgɛ bɛna wo ni hakilina ɲɛna kojugu nin diyara ne ɲini min don na tiɲɛ yɛrɛ la sama yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana bi gun kan bi parce que région dɔw bɛ yen nɔ foyi tɛ yen y a aucune activité bon vraiment nin bɛ kɛ sababu ye ka région lakunu et puis région kura minnu yɛrɛ sigira a bɛ ni kurafiyaw la vraiment an b'a fɔ ko félicitations aux autorités de la transition. Amadou Camara est coup de chapeau aux autorités et plus particulièrement à notre chef de l'État, général d'armée Assimi Goïta. Amadou Camara, Miangake Abebarala. Kalo ye harami c'est-à-dire que jamana kanu bɛ Asimina wallahi jamana kanu b'a la kosɛbɛ Amadou Camara e b'a ye k'a fɔ Samakɛ y'a fɔ ko in joli ni sisan cɛ a bɛ taa san 40 la o n'a ɲɔgɔnna caman n'o bɔra yen o dongo ne ni Bajangaraka dɔw kumana ko bɛ ka hôpital belebeleba a bɛna jɔ Bajangara Amadou Camara hôpital belebele n'i y'o ta k'a lajɛ o bɛ sababu ka kɛnɛya surunya Bajangara ani a yɔrɔ caman de la o la o bɛ kɛ sababu o bɛ tali min kɛ ka bɔ ka na Sevare ka na Bamakɔ olu bɛ ban e b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw Amadou Camara o bɛ baara la maintenant avec coup de chapeau aux autorités de la transition surtout général d'armée Assimi Goïta son excellence Amadou Camara mais est-ce qu'il donne tiens, allez arrêter yo. Il donne pas. Je t'ai posé la question. J'ai pas affirmé. Il donne quoi? Je n'ai ni affirmé. Est-ce qu'on va bon, on s'en famille, non? Non, et mieux toi un dingoni. Mieux toi un dingoni. Effectivement, basketball n'a chalakaw ni musolakaw ka fɔ musi ta tɛmɛ san 18 kan a baaraw kuncɛra Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen an bɛ se k'a fɔ baaraw daminɛna depuis Utikalo tile 5 donc a baaraw kuncɛra kunu musolakaw fan fɛ ni kun y'a ta ko 18 na ye donc o la kunu sa yanni ka se final ba ale kɔni kuncɛli ma donc 3e place o baaraw kɛra depuis 11h wagati donc Égypte ale ni Côte d'Ivoire ye ɲɔgɔn sɔrɔ Égypte ye sebaga sɔrɔ Côte d'Ivoire kan donc o kɛra 60 donc Côte d'Ivoire ale ta kɛra 52 ye donc o bɔlen kɔfɛ final ba o kɔni nana 10 ka da kan bɛɛ lajɛlen kun sigilen no ka ale de ma kɔnɔ donc an bɛ se k'a fɔ o kɔni baaraw kuncɛli kɛnɛ kan sa Mali ale ni Nigeria de ɲɔgɔn sɔrɔ Mali mun min ni tɛmɛnen tun bɛ ale bolo 2024 donc a kɔni nana walasa ka na ka trophée ka na makara tuguni donc Mali sebaga sɔrɔ Nigeria musolakaw kan 77 donc ani 68 donc an bɛ se k'a fɔ nin ye Mali ni ale ka trophée 10 de ye édition 18 na donc 18 de jɛ quoi voilà ni y'a palmarès ta k'a lajɛ Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye donc trophée 10 o de b'ale bolo a ko kɛnɛ kan donc Sénégal Égypte ale ni Zaïre fila b'olu bolo donc Tunisie ale ni Angola kelen o bɛ olu bolo donc ni y'a ta k'a lajɛ tenant de titre n'o ye Mali ale de tun ye tenant de titre a nana ka na ka trophée fana an b'a fɔ ko bravo donc an ka degeli karamɔgɔ Sori Jabate donc an bɛ se k'a fɔ k'a bravo kosɛbɛ Sori ka félicitations Sori les zina amana donc o ye musolakaw ye n'olu ta bɛ ta ko 18 na jalakaw olu ta bɛ ta ko 22 na donc 3e place kɛnɛ kan kunu Mali ni Cameroun ni ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ale éliminer depuis demi-finale la Sénégal fɛ donc o b'a to an bɛ match de classement ta Cameroun kɔni bɛ sebaga sɔrɔ an ka cɛlakaw kan o kɛra 73 donc an ka cɛlakaw olu ta kɛra 69 donc final ba o kɛnɛ kan dɔrɔn donc kunu sa Sénégal ale ni Côte d'Ivoire ye ɲɔgɔn sɔrɔ 20h wagati donc n'i y'a ta k'a lajɛ pression de tun ka bon a match
match kono kusebe bon Côte d'Ivoire ale de ko pe organisateur donc Sénégal donc olu koni me ka fanga me jamana diun kono bora kusebe wala sa ka ta Côte d'Ivoire ka le seconde ma dono donc Côte d'Ivoire be sibaga soro Sénégal ka bi wolofla ani saba ani biduru ani kele donc ni o fana parlement si ta kala édition mo fla la Nigeria de ka talen ka tan bela jelenta ale ata chien wolofla donc Égypte ale ata chien woro donc Angola ale ata chien nani Mali ale ata chien saba donc Guinée Conakry Sénégal Côte d'Ivoire donc au lieu chien kelengele au kala Mali de ko tenane titri finalement Côte d'Ivoire ale ka titri bocha la kunu donc la Mali la jora nanai voilà voisin to nga ina na ko to Amadou Camara anga tani jem kanyi e nambura fa ko nyana jela bon ama fa no ngari ke alibi du ko ko manana wala amito e fa ko nyana ko nga kan féminine Maroc 2026 ulu ya onje akone akunchera peu kunu fana ni atagala je baro dam na depuis juillet kalo temene clé muka ani woro donc akunchera kunu dimanche no bena utikalo clé ta ani woro ma donc kani ni ko a 14e édition musola ka fanfɛ donc 3e place match olu kɛra kuno samedi don donc notre même Maroc ale mo pe oti ale Algérie ɲɔgɔn cɛ sanga kɛmɛ ani sanga mugan kele ani kele donc we ta tiro bitu kon konana Algérie be se ka sɔrɔ Maroc kan o kɛra saba ani fila o ba to Algérie ale be kɛ jɔrɔ sabana ye donc Maroc ale be kɛ jɔrɔ nana final ba kun cɛra kunu donc am se ka fɔ a kɛra final fangilema ye bon ma kun sigilen tɛ ni sukɔr modèle donc a kɔni kun cɛra Maroc fa bala kunu Cameroun ale ni Malawi Cameroun ale ma bila dagindala ale sabani fuge Malawi la okela etere kuma eterana nyaay ko sabani sonel ba voilà donc on va tout ça Cameroun ma ga joro folo e joro flana Malawi joro sabana Algérie joro nana obke femme Maroc donc ni atagalaje ni distinction personnelle utagalaje maire bitezo kera tanwa chanwenga donc nale Malawi kay Malawi ndula chila donc maire joueuse du tournoi o kera Monique Ngoke non ale Cameroun de la Tana donc maire gardien ale kera Cameroun jogolo shivae Mikaeli Bina donc ale kera maire gardien donc ne homme du match na ma fama ko joueuse de la finale o kera Marie Manga donc nale Cameroun kay donc prix fair play o dira Algérie ma donc ale wula ki o jonje donc am se ka fo édition nata amedo re kala ko o yirana Mali ale kon masega fanga baken ko konnana kala Mali limna depuis phase de groupe konnana or que ni atagalaje édition terminée en bora quart de finale la donc on va ira ko nga bolonta musola ko fa fait à niveau jigina mais avec femme yana ngata kanna donc préparation nyana ma masega ke ale championnat national musola ko fa fait o masega ta nyine o dana ko di mal de Roma o ti laboli ke donc am se ga fo o koni ni mena quel leçon donc anga dirigeant bela wakati konnana adama sama ki faut que walima do ajara mimi nda aka o de ka fo Cameroun nga kunu trophée inyere ku me Cameroun supporter parce que o ka gardien ni ayi impressionné on est Maroc comme match là 118e minute prolongation kono oui penalty di Maroc ma et ayo labo trop petit fana tugu ayi penalty saba labo et ba ka fo nyinyi ngali kaka ja afana be joro bala effectivement pas de jouer Portugal et Benfica tongono o ko yenyera bidele ka kenye fana meilleur gardien et Portugal champion ko nana wakani fana ale de grand meilleur gardien fana donc am se woni ko Cameroun fana chien fo le ka coupe d'Afrique nation kale korota donc ni akwa le mala suira tagalaje Nigeria ale de ka talinga chan beta bawo ale tago tangala donc Guinée équatoriale ale flakala donc Afrique du Sud ale ni Cameroun donc lui kelengelen ke ala donc Mali ma del gota aya amina ta Amadou Camara amina sanme atemebli ola adama sama ki coupe d'Afrique 2018 là on a ngara 4 mois donc o era kenanga Cameroun ne se baka sora ngati bit la ndamian fla anga ni tati sa anga bo classement nunguna 4e ni 3e de anga tayre Amadou Camara e même free beta kunya talle ko beta kunya talle mais bena tali manga aywa ay me bebe siga taw ay me ay hafu mina non malika résultat e bay ka fo ade on peut dire que ade c'était prévisible parce que championnat matin musula ka wure e mo fo ay ti la tandi man la ben ma championnat matin o yesu wotana ay championnat matin to we bita dro kila ade ko mali bon e wulu du matchu mancha do maintenant mi sen championnat mu farla ko pour Amadou Camara e bay
k'a fɔ tun bɛ sababu kan an ka musola kaw balontannaw k'o bila en jambe donc o tun b'a to hali bi ka se ka mais n'a fɔra ko. n bɛna misali kunkurunin dɔ di ma a ye kuma dɔ fɔ c'est tellement extrêmement important parce que coupe ninnu filɛ mɔgɔw b'a ye ni Mali éliminé na de mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka enjeux n'a inconvénients jateminɛ mais alors que fɛn dɔ ça se prépare par exemple an ka musomaninw minnu ye basket finale ta mais san kalo tan ni fila u bɛ basket u bɛ tile balontan ni fɛnw de la yan u bɛ championnat ɲɛnamaw la en même temps Bamakɔ yan nɔ championnat bɛ tile ka tɛmɛ fɛnw caman bɛ kɛ. o yɛrɛ la o b'a to an bɛ fédération malienne de basketball président maître Jean-Claude. an bɛ chapeau tirer non coup de chapeau coup de chapeau ayi non min bɛ se min na o bɛ baara la ka t'o bolo non maître Jean-Claude. ne yɛrɛ bɛ kɛ sa nin kɛra sababu yɛrɛ an ka musolaka minnu basket la olu taara coupe du monde U19 la donc o fana préparation bɛ daminɛ depuis bi. non maître Jean-Claude non on tire chapeau à lui. non c'est quelqu'un depuis vraiment c'est pas aujourd'hui. il fait ministre du sport mais basket yɛrɛ kɔni a yɛrɛ il est engagé dans ça. an b'a fɔ ka walima dɔn a n'a ka baarakɛlaw yɛrɛ ko félicitations a ye. o b'a to Amadou Camara bɛ taa Abu fan fɛ. kosɛbɛ n y'a fɔ cogo min na. don ɲuman ziyara ba ni ala ma baasi kɛ. sibiri nata don. o don o tigɛlaw tile 22 n yɛrɛ an kun bɛ don ɲuman na ka se ka taa minnu salo kɛ mobili minnu bɛ mɔgɔw ta ka na o chauffeur ninnu ni parantiw Amadou Camara ka taa yɔrɔ dɔw yira o la mobili olu ka jɔ ye kariw fana ka jɔ yɔrɔ min na o la Amadou Camara an talen kɔfɛ mobili yɛrɛ yɔrɔ min yirala o la o ka lafasali kulu ma ɲɛma o ye min sɔrɔ ka fɔ ni o bɛ kɛ ladilikan ye ka ɲɛsin u ma ka kɔn ziyara ɲɛ an bɛ taa Abu fan fɛ an k'o lajɛ o bɛ ɲɛ an ka militants n'o y'an ka mobili bolilaw ye k'a f'u ye ɲinɛ ta organisé no ka tɛmɛ san bɛɛ ta kan point fɔlɔ o ye n'i bɔra Seriwala yanni ka don Doɲimana kɔti yɛrɛ yɛlɛnda la terrain belebele bɛ yen n'o o bɛ kinibolo fɛ mobili ninnu bɛna organisé n'o ye urbain ni interurbain ye mini kariw ni sotaramaw bon minnu y'an ka kari baw ye olu bɛ avancé Doɲimana sugu yɛrɛ la n'u sera ekɔliso kɛrɛla balontan terrain min bɛ yen salon u tun bɛ jɔ yɔrɔ min na ka kɔrɔ o point fana vocal b'olu bolo bɛɛ lajɛlen k'i jɔ o jɔcogo la mais n'u bɔra Bangɔni na ka na Zara don u bɛna sɔrɔ barrière dɔ dalen don syndicats bɛ barrière la vigiles bɛ yen contrôleurs bɛ yen jeunesse mɔgɔw fana b'a kɔnɔ parce que an kɛlen don k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maintenant n'a fɔra k'i ka dan yɔrɔ o yɔrɔ i ka dan ye syndicats mana f'i ka dan yɔrɔ min na baarakɛla in kelen-kelenna fɛn mana min f'i ɲɛna k'i ka dan ye k'a k'u ta ye an bɛɛ lajɛlen bɛnbakan don pour que baara in bɛ ɲɛ wa o kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɔlɔsilikɛla ye Zara ani Mawuludu kɔnɔna la chauffeur n'u ka parantiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ kuma olu de fɛ kɔlɔsili belebeleba ka kɛ olu de y'u ka passation kɔlɔsi n'u ye fɛn ye fɛn min m'u ja k'u ka syndicat ɲɛmɔgɔw wele an fana ni fɛn min ma bɛn n'an kan ka autorité informer min na an bɛ information di bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama ka tila k'a f'u ye u ka mɔgɔw tɔbɔtɔ u ka passation bonya kosɛbɛ kosɛbɛ an ka parantiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u k'a lajɛ ni mɔgɔw ka minɛn tor'u kun u kana minɛn in to mobili ninnu kɔnɔ an ka bureau filɛ sirada la n'o o ye plaque yɔrɔ ye u ka déposer syndicat bureau la an bɛ kunnafoni jɛnsɛn minnu nana u ka se k'u ka minɛnw sɔrɔ ɲumanya ni hakili sigi kɔnɔna la ka tila k'a f'u ye tugun fɛn min ye bolikojuguya ye ɲinɛ siraw bɛ ka dilan bɛɛ k'i kɔlɔsi chauffeur bɛɛ belebeleba fitinin o don ni ci do sisi da ayi o de kɛ n'i b'a fɛ ci ka sanfɛla sɔrɔ o de ko don i b'a don sisi da an ka m'o de ma n b'a fɔ o de fɔ sisan n b'a fɔ o de fɔ mun na ninnu ye mobili baarakɛlaw ka lafasaliko mɔgɔ de syndicats a yɛrɛ bɔra ka minnu fɔ ziyara bɛna kɛ samedi an bɛ don Mawuludu kɔnɔ a ko sira daminɛ Bangɔni ka taa fɔ Doɲimana a baaraw bɛ sen na a b'a ɲini mobilitigiw fɛ Madu ka taa dɔɔni Kamara n'a ye mɔgɔw ta k'o ka taa dɔɔni mɔgɔw ye ala kana girin an bɛ taa ninnu bila ka dɔ wɛrɛ ta ka taa ninnu bila ka dɔ wɛrɛ ta Amadou Camara tiɲɛ na a bɛ se ka kɛ a bɛ na ni tiɲɛni ye surtout filɛ ka sira min fɔ n'i ma fili dɔgɔkun tɛmɛnen a yɛrɛ fɔ kasara dɔ yɛrɛ kɛra awɔ safo yanfan in fɛ o kɛra ko warafukatitigi dɔ o kɛra accident dɔ kɔni kɛra yen accident dɔ kɛra yen i ye min fɔ o min yɛrɛ sababu ka cɛkɔrɔba dɔ bɔnɛ a nin na cogo dɔ la o kɛra ten o cogo la tiɲɛ yɛrɛ la an balimakɛ ka nin ci an b'a ɲini ala fɛ ala k'a faamuyali ko ɲuman ala k'a di mobili bolila nin ma sabari
parce que jama barka de bina boya donc mo ko hakili to ala abi nya kusobe ayira fo to mina kamara ako abe bulu fada olu kamo sutrama ani plantu ko surtout wa ka mo bonya o ka mo dododo no boray ko ni yora min yira ola ko joy ka joy o bana ko be sadi ke mo be kurungo na blaji na hakili na kile ni kulu tiga wonyo batiga wonyo o dala ni bora safo ni be ka ta dumana ni bora seri wala sani kana kunda ya fuma bala dumana yira karamo ka foroka ibaye ka fo kinife ibe dugu ndone o yoro do labei ka blai o be ke sutrama joro yi ani karakatanu o ibu ta soro barrière yere be syndicalistes be munu be o guider o be joy ka mo jigi mo be tamakata furula donc ka kla kana ni jera fana bana mo be tamaka ba furula kana o soro yere na tuku ka dogata mais o kana ta do mo cela am teji kri karu ulu be ta dumana école so ba kerefe donc ina fo korlo be ko chomina karu be joy donc Amadou Camara ko fara chomina aka kete na manya ka fo go chokola amito albi ula lakana sabati baw no obe visulo ani ACD ma ko fo Amadou Camara ulu fana kume itamana o ayemi so ka bo uyoro anga o fana nyamada bi sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka sanga ni an ka mobiliw ani an ka bolimafɛn misɛnmaninw motow ka fara karibaw kan olu jɔyɔrɔ ko la ka da kan ni i ko mɔgɔw kana mɔgɔw bɛ na ninte Amadou Camara nege baaraw do adamaden baaraw do ni ye ɲɛmɔgɔ ya masulu ma fɔlɔ ama fɔ jabate ye ko vigile ani ACD a be donc aka fɛrɛ kɛ i kana ɲɛsen kana bila a kɔsen kana bila ɲɛsen ye kɔsen kana bila ɲɛsen voilà n'o kɛra dɔrɔn a bɛ baara kɛ donc an ka taa ACD ani vigile fan o do n'an b'a laɲini k'a fɔ karitigi bɛɛ lajɛlen an filɛ jɔyɔrɔ min na kari bɛɛ bi jɔ yen nɔ ka bɔ doɲumana yan ka taa fiya ninnu ni sirakɔrɔni ni nɔnsɔnmugu minnu bɛ bɔ sɛrigiliw la ka na ziyara participer sira gitɔrɔn fasi dɔ in fɛ balontan tɛrɛn bɛ yen an y'a laɲini kɛ o mɔbili misɛnninw bɛɛ bi jɔ o kɛnɛ kan mais an yɛrɛ bi jɔyɔrɔ min na ka interview kɛ sisan o ye kariw jɔyɔrɔ ye o de y'an ka laɲini fɔlɔ ye yan fɔlɔ doɲumana sira ka bɔ doɲumana yan ka taa bangɔni na a sira a kun man ɲi mais a garatira et puis zangɔrɔ tuguni a sira bolicogo ka jugu chauffeur ni mototigiw ni katakatanigiw fɛ vraiment an bɛ laɲini k'u fɛ ka bɔ bangɔni kɔnɔna la turunɛ fo ka na se doɲumana an bɛ laɲini k'u fɛ u ka sabali yɛrɛ de quoi u kana hakilisigi la pour que ka ziyara in kɛ nɔgɔya la k'a ban nɔgɔya la bɛɛ kɛnɛman ka sigi i ka denbaya la o yɛrɛ de ye karamɔgɔ ka laɲini ye vraiment an ye baarabaw labɛn a kama n'ala sɔnna ma mawulu ni zara an bɛ ka baara minnu labɛn a kama a baara kunfɔlɔ ye mɔgɔw bɛ don da minnu fɛ ani b'u segin sira minnu fɛ labɛn minnu kɛlen don o la kɔni an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ni an ka mɔgɔw kumana mɔgɔ minnu fɛ o sira kan u k'u jija ka o kumakan ninnu labato u bolo pour que baara bɛ se ka nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo cogo min na an ka laɲini tɛ ka tɔɔrɔ se mɔgɔ si ma ka wa zara ni mawulu kɔnɔ an bɛ de ka se ka mɔgɔw lafiya bon o baaraw kɔnɔ ɲɛnɛma ko don gɛlɛyaw tɛ b'a kɔnɔ donc an b'a ɲini mɔgɔw kɔni fɛ vraiment o don ka bɔ ni sɛgɛnbɔ la an bɛ ka barrière minnu sigi o barrière baaraw mɔgɔw ka a nɔgɔya an ka mɔgɔw bolo pour que an mago bɛ lakana min na o bɛ se ka sabati cogo min na. Amadou Camara ni ma fili mɔgɔ ye faamuya sɔrɔ la surtout ni ye vigile ye Amadou Camara a ye mɛ k'a fɔ ni jama bɛ na fa lakana ka sabati Amadou Camara sira dɔw de kan ka jira k'a fɔ a ye taa nin fɛ a ye segin nin fɛ a ye jɔ yan fan fɛ a ye na yan fan fɛ olu fana ka baara bɛn bɛ u ma o la i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na a kɔni bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛ yafama b'a la basigi karamɔgɔ ye surtout Amadou Camara ni jama cɛyara ni vigile ko a ye taa yan fan fɛ walima n'an ye lakana sabatiba dɔ sɔrɔ min ko a ye taa yan fan fɛ a kan'o bila juguya minɛ kɔnɔ a y'o bila ɲani minɛ kɔnɔ Amadou Camara bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen de ye n'o tɛ nin ye kɛnɛ i bɛ kɛnɛ na kɛ kɛnɛ in nene labɛnna ka bila sotaramaw ka se ka jɔ yɔrɔ ninnu na bon an filɛ yɔrɔ min na nin ye kariw place ye nin bɛ doɲumana ekɔlisoba de kɛrɛfɛ donc nin baara bɛɛ lajɛlen kɔni labɛn bɛ ka bila n'Ala sɔnna ma n'o ye fɛɛrɛ kɛ ni mɔgɔw ka hakilina ye a bɛ ɲa Amadou Camara hali bi waati b'a la ka taa nka n'i ma fili o b'a to an bɛ teliya ka taa Jabate fan fɛ ɲɛmɔgɔ ye min sɔrɔ ka fɔ an n'a o ɲamadani ka sɔrɔ ka bɛn jɛmukan ni k'a kun cɛ bi sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka sanga ni
ni an ka mobile ani an ka bolimafɛn misɛnmaninw moto ka fara karibaw kan olu jɔyɔrɔ ko la ka d'a kan ni i ko mɔgɔw kana mɔgɔw bɛ na cogo dɔw de la donc o nacogo ninnu f'olu ka kɔlɔsi kosɛbɛ donc o de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ni kɔlɔsi donc o la o jɔyɔrɔbaw la an ye sotarama ka jɔyɔrɔ ye yira tonda la donc yanni ka se farayɔrɔ yɛrɛ ma mɛtiri 100 bɔɲɔgɔn kiniyan fan fɛ donc o la an ye sotaramaw ani katakitanitigiw olu bɛɛ bɛna jɔ o yɔrɔ in na donc ka ɲini o mɔgɔ minnu bɛna na sotaramaw na ani an ka tɔnden minnu bɛna sotaramaw luye ka ɲini u fɛ u ka kɛ hakɛtobaga ye o jɔyɔrɔ in ma kɛ foyi kama fo ka olu yɛrɛ n'u bolofɛnw k'u lakalan k'u lakɔlɔsi donc o la o kɔfɛ n'i tagara tɛmɛna Doyimana sugu la ka se kalansoba in yɔrɔ la an bɛna kariba ninnu fana jɔ ye an bɛɛ b'a kalama kari bi bɔ Mali fan 14 bɛɛ ani jamana kɔfɛ minnu fana bɛna ni tɔndenw ye n'olu bɛna to yan fo ka taa Malodu tɛmɛ o kariba ninnu bɛna jɔ ye ka fara bolomisɛnninw donc min ye an balima telimanitigiw fana ye olu fana ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna donc o la min bɛ ɲini nin bɛɛ lajɛlen fɛ o de ni jɔyɔrɔ min jirala min na bɛɛ ka taa jɔ yen nɔ o bɛ kɛ sababu ye an mago b'a la cogo min na ka mɔgɔw n'u bolofɛnw lakana o bɛ kɛ sababu ye k'o sabati wa olu yɛrɛ minnu fana ye bolimafɛntigiw ye u fana bɛ basigi ni sabati sɔrɔ u ka baara la. o la an b'a jigiya k'a fɔ dɔrɔn Ala ka faamuyali ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ o la i ko waati ma se de a sera bamananw ko i yɛrɛ ka kuma don bamananw ye fɛn caman fɔ u ko ni mobili mana fa togo togo k'an m'u fo place o bɛ sɔrɔ dɛ sama yɛrɛ k'an m'u fo place an b'o lase kanubaw ni filɛkɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ maa o maa i tun sigilen b'i ka jabarani kɔrɔ k'a ɲɛsin serifila jabaraniso ma an b'i fo k'i wale ɲumandɔ k'a ɲini Ala fɛ an ye fɛn min las'u ma bi Ala k'a ko k'u nimisi wasa o dun dɛ sama yɛrɛ sabula n'i y'a ye k'i ɲɔgɔnna gɔngɔndurula tɛ i tɔrɔn fila ye dugu sɔrɔ sabara k'i yɛrɛ fo baara ɲɛna k'a ɲini Ala fɛ sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ k'i kan Bamananw ka Amadu k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ kunu Mali silamɛya ɲɛmaaba an y'a sɛnsɛn ka na faso Mali kɔnɔ taama tɛmɛnen kɔfɛ kɔnɔ jamana kɔnɔ Amadu Kamara a kunu anw ni belebele an ye ɲɔgɔn ye Amadu Kamara nka an bɛ taa foli la i b'i labɛn e ni ne an bɛ taa an ka foli kɛ komi kun ye jamajɛ foli ye Amadu Kamara e ni ne y'i wele don dɔ la e bɛ Janginɛbugu la ka ban e ni Zora ye an bɛ taa belebele fo Bayisitan den Mamadani den Tamanikaw ka Janginɛbugukaw ka belebele Amadu Kamara kunu a cunna Janginɛbugu kɛra e m'a ye san dugu ɲɔgɔnna sumaya dara san yɛrɛ nana san surula Samara Amadu Kamara a sɔrɔ san tun famana a famana ka na an bɛ a fɔ belebele ye ko a ɲuman na ko a danse ko an n'an bɛ ku o la n'o kɛra an bɛ taamadenw bɛɛ lajɛlen fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bani Cuala ka daminɛ an baw la tante Jara Tunkara tante Fatumata Tarawele tante Aïcha Kulubali tante Alima Dagama Aïssa Serifa Mɛtiyɛni Hayidara n'a balimaw cɛman ni musomanw fo ka se chef de protocole DGP mes respects an ko garde kabila lajɛlen fo o la Amadu Kamara an bɛ taa Fanakaw fɛ yen an bɛ Tijani Konate fo Bada Tijani ka ɲi kanu baba don n'a ye cɛcɛn tɛmɛ ka di ayi ale kɔni ale tɛ se ka tɛ ɲina an bɛ taa Masina an bɛ Umu fo Seyida Umu Koyita Madame Jara Seyida Umu o don an b'a fo ka na Yafuma b'a la Bamakɔ yan Mali kɔnɔ Fɔnba b'u la Serifukɛ an b'a fo Ali Bɔra Hayidara Ali Bɔra Kakɔrɔta Hɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na sɛgɛ bɛ kɛ jamukan kan ni su janfara sini 10h 11h Amadu Kamara ni Ala sɔnna ma e n'a sɔnni sigi jamukan kan o la an b'a fɔ la ka sini jira an na Amadu Kamara an bɛ taa bila yan i sɛbɛ kɛrɛkɛla o nkɛ o bi ɲɛ cɛ o bi ɲɛ a mɔna e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni
sisan kɔni i ye teko ja tezara tew ka te de ye a bi san 3 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a n'a épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a n'a épice dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini nkura bouillon poulet a n'a épice ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini nkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikele a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikele 76 38 59 59 zamzam ka najini nkura bouillon poulet a n'a épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. A bɛ bi daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛ a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara